Sigiden 19nan, mun ye an ka baarakɛlaw ka tɔn minnu bɛ yen, n'u bɛ baarakɛlaw ka hakɛw kɔni ɲini ka d'u ma, olu kɔni lakodɔnnen don jamana yɛrɛ sigidenw fɛ. Wa olu fana bɛ se k'u ka mun ye baarabilaw boloda cogo min y'u ja, wa u bɛ se k'u ka mun ye ɲɔgɔnyew kɛ cogo min y'u ja, maa si tɛ se k'u bali. Nka o fana lakodɔnnen don jamana sariya sen dɔw fɛ, mun fana man ka tɛmɛ a dan kan. Sigiden 20nan, baarabila o ye baarakɛla bɛɛ ka hakɛ ye, wa a bɛ kɛ bɛnkan kɔnɔ, bɛnkan minnu kɛra jamana yɛrɛ ka jɔsenw fɛ, jɔsen minnu bɛ don jamana yɛrɛ ka gafeba kɔnɔna la. Baarabila ye baarakɛla ka hakɛ ye, n'a kan ka mun kɛ walasa k'a ka mun ye ɲɛyɔrɔ k'o laɲini jamana baarakɛla bondaw fɛ walima kɛnyɛrɛye baarakɛ bondaw fɛ. Sigiden 21nan, mun kɔni ye ka baarayɔrɔw kɛ, baarayɔrɔ minnu ye kɛnyɛrɛw ye, o kɔni lakodɔnnen don jamana jɔsenw fɛ, jamana jɔsenw kelen bɛ ka minnu yɛrɛ sariya senw ta k'a bila sen kan. Sigiden 22nan, maliden kelen kelen bɛɛ ka kan ni sigiyɔrɔ, sigiyɔrɔ mun kɔni sanuyalen don ani sigiyɔrɔ mun kɔni lakodɔnnen don jamana ɲɛmaaw fɛ, badabada sigiyɔrɔ.